Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادت بشرف الله جبا موفوك وليمان دوكا دل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناكا كشنا كبارك علىكو جدينا وكلنجلنا بلا جلنكا سام بافلانتان شيكين كبه نوفمبر كالوت لتا أن دوروما وكرا دويمانا ziyarai umi billa be jamiyatu ansar din tonde fe sanwo san katu nyada seida aja bafne tarawele ana deunka olla da intimena ni alislame o kan naliye kabojian fantan nani bela jelen fe mimiti jofo jamana muga ani kelena baraw damina nani karamogo o kala seluye wajulu kene sigili kabiri nege kanyantan wati an karamogo el imam ibrahim taw kaboko divar jamana kan el ustaz ibrahim watara kabo burkina olu yella sele munun ke kene datiga wati ange jako baraw شيريا نوفي أكمنا أمنا فوق أستاذ الفجلي فليتفضل مشكورا معززا. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الذي لا يضره ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام أمد الله في أنغا سومدينا سيكي الله كنا نيرودي شيطان ما الله أمان سنين الله توغوي الله ميامبو ينيني كene نورماني ni kene barkamanyi kakishin nema chamani ni Allah fi akoke kata dave unaso heremaka kaw foni islamaya ka fulika ani keleya fulika ani badiya fulika eno ye ala ka kishi ani ala ka nema ala ko jidanka alhamdulillah rabbil alamin somadaina ankara mo chamu ya fotugumi ame do mana ziara de la ka belle 15 11 mois 2018 ma ala musa somada fe mauludu kalo kono ame ala foka ala barkada kanaba befo ka be barkada an da ye kuma ɲɛbila de ani foli ye naba bɛɛ la ka ɲini nabaw fana fɛ an nana kɛnɛ min ka kɛnɛba don o kuma adamaden nakun ka kusa n'i yɛrɛ ye ka bɔ jamana ni jamana dugu ni dugu ka avion ta ka mobiliw ta dɔw taamanu senw na nɛgɛsow la motow la kana mago min kama o ka bon ni fɛn bɛɛ ye o la k'a ɲini ziyarakɛlaw fɛ ziyara yɛrɛ mɔgɔ ti a ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que a ye ziyara dɔn an karamɔgɔ a seyidi sharif usman madani haidara ziyara fɛn o fɛn b'a la a y'a walawala k'a ban o tuma na aw de bɛ mɔgɔ kala ziyara kɛcogo la mɔgɔ ti aw kala la o ladamu min ɲinina an fɛ ani sabali min ɲinina an fɛ an ka koto ɲɔgɔn ta la an kalannew min na an k'o baara yan n'i y'a lajɛ k'a daminɛ kaburu da la fɔ sira kun na jama de jɔ b'a la cɛw ni musow ɔ mɛ mun b'o baara nɔgɔya an bolo hali bi ladilikan min dira aw ma an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka koto ɲɔgɔn ta la ni e ye dɔ sɔrɔ e ka bɔ yen dɔ ka gɛrɛ an bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmada in na a kana siga dɛ ɲinan duwawu fɛn o fɛn bɛ kɛ yan min kɛra ani min bɛna kɛ yan talahi a bɛɛ minɛlen don ala yɛrɛ sɔnn'o ma o tuma a y'a dusukun sin ala ma
k'an ŋaniyaw si Ala ma ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye Aseyidi Sharifu Usmani Madani Hayidara ka d'a kan n'ale ka lafiya ye silamɛya bɛ lafiya n'ale ka kisi ye silamɛya bɛ kisi an b'ale ka kɔnɔnajɛya kɛnɛ dɔ de ka nin ye ale ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ maa nafa a bɔra n'a ye a kanubaw ni silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a di an ma o tuma an b'a ɲini Ala fɛ o karamɔgɔ ye Ala k'a lakisi Ala k'a latanga a n'a ka denbaya an bɛna ɲɛda su minnu kan n'o ye an ka taabaa ninnu ye an b'a fɔ aw b'a faamu cogo min n'o ye an basanuma ye n'o ye Bafunɛ ka fara an balimakɛ Mustafa Hayidara ka fara Muhamadul Madani kan maa kan ka taama ninnu nɔfɛ u y'a kɛ Ala ye u y'a to Ala ye an karamɔgɔw de bɛna o dɔ don o la sa ka walawalali k'an ye o tuma pour que e ka nafa e ka sabati yɔrɔ kelen ka lamɛnli kɛ kana sɔn e ka kɛ sababu ye ka kuma dɔ pan dɔ tulo kunna an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan ziyara Ala min y'a yira an na Ala ka san wɛrɛ ta yira an na an bɛna dugawu min kɛ dabaga ninnu ye ya Rabbi Ala k'a kɛ hinɛ jidili ye u ye k'an yɛrɛ nafa n'u hɔrɔma ye Ala m'o kɛra mawuludu bɛ ka sɛnsɛn ka se an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲuman don hɛrɛ la dunan o dunan nana k'a bɛɛ na hɛrɛ la minnu bɛna ale k'u bɛɛ s'an ma hɛrɛ la ka mawuludu kɛ hɛrɛ la kisi ni tanga kɔnɔ Ala m'o kɛra ziyara yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ nala la ni hami o hami Ala k'a bɛɛ dilan ka bɛɛ segin hɛrɛ la ka i ka yɔrɔ sɔrɔ hɛrɛ la Ala m'o kɛra ka bɛɛ kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ o tuma an bɛ kuma nɔgɔya nin yɔrɔ in na ka mikoro di an karamɔgɔw ma o bɛna tɛmɛ ni baara ye o tuma an ka nin kɛnɛ ye kɛnɛ sanuma ye an hakilila tigɛlen bɛ kɛnɛ in kan an b'a dɔn an bɛ fɛn min fɔ Ala ɲɛna kɛnɛ in kan a bɛɛ minɛlen don k'a daminɛ salon ni ɲinan cɛ Ala sɔnna ka bonya ko min kɛ ni Ala sɔnna ni waati fɛrɛla an karamɔgɔ caman bɛna dɔw fɔ a ɲɛna o la Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an sigi hɛrɛ la Ala m'an wulila hɛrɛ la kira n'a sɔrɔ ma kosɔn haza wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu n'an bɔra ye sisan an bɛna don an ka wajuli babu kɔnɔna na jamanaw ka badenya ni sinjiya o kɛnɛ sigira diɲɛ jamana bɛɛ jɛra k'a wasa ta k'a di a tɔgɔ di Kolowari Burkina ani Mali ma olu ka kuma diɲɛ jamana ansar bɛɛ tɔgɔ la jamana 37 fa ani a tɔgɔ di kanuba jamanaw ni Ala ka jɛn ye o kuma na an bɛna bɔ Ustaz Alhaji Ibrahim Taw ale ni kuma cɛ ale y'an ka alimamiba de ye Côte d'Ivoire misiri de b'a bolo Abobo kan komando yɔrɔ la a fɔ quartier la ni Ala ka jɛn ye maa min bɛ ba tigɛ ka bɔ yɔrɔ janw na ka bɔ dafɛ duguw la ka na seli ko seli Seku Usmani Madani Hayidara ka kalanden min bɛ Abidjan kɔnɔ k'u bɛna seli a kɔfɛ ni Ala ka jɛn ye an bɛna kuma di Alhaji Ibrahim Taw ma ale min ye bonyabaw ni karamabaw to a la an karamɔgɔ Ala ma hinɛ n'an na bi an sigi mɛ bonyatigi ni karamatigi min na a dɔgɔ n'a masa kɛrɛfɛ yan ni o ye Ustaz Muhamadul Madani Hayidara ye o ka tournée si ma kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ fo Imam Taw a ye sira di a ka nayibu ma seli ni jama ye ale yɛrɛ bɛna organisateurs ka fini de don ka sécuritéw ka fini de don ka tugu an karamɔgɔ la ni Ala ka jɛn ye ka taama ka boli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka karamɔgɔ bonya fɔ k'a karama fɔ o Ustaz Ibrahim Taw an bɛna sira di ale de ma ko ani ce a ka yɛrɛmajigi la ani ce a ka sirifi kanu na falyatafaddal mashkuran mu'azzaza Ala k'an nafa an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana ka tɔɔrɔ ma an b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye Ala min ni dunya hɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'ale bolo Ala k'an sɔn a la lahara nɛɛma kɛrɛkɛrɛ o bɛɛ b'a bolo an b'a Ala tanu k'a fɔ k'a waliman dɔn Ala min sɔnna ka an sɔn yɛrɛmajigi la n'an wolobagaw baraka ye sabu dangaden tɛ tugu Aseyidi Sharifu Usmani Madani Hayidara kɔ mɔgɔ min fa ye ko kɛ i ba ye baara kɛ Ala tɛ sɔn i ka fili o la an bɛ Ala tanu Ala min ye an kɛ a nɔfɛ tugubaga ye ka sɔli a ka kira kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
o kɔfɛ an bɛ silama cɛman n'a musoman bɛɛ fo a balimacɛ mankan don n'o ye Ibrahim Taw ye dɔnni ma an sigi yan ni dɔnni na an tɛ sigi yan koladiya o de y'an sigi yan o la an bɛ yafa ɲini an karamɔgɔw fɛ kalanw ma taa yɔrɔ jan ni an cɛnɛna yɔrɔ mun u ka yafa an ma o la an bɛ Ala tanu k'a barikada ka an ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ye an karamɔgɔ kɛla mangorozun de ye ka feere bɔ ka denw kɛ dɔw bɛ na u bɛ yɛlɛ k'a den tigɛ dɔw yɛrɛ bɛ na u bɛ kabakuru de kɛ k'a bon dɔw bɛ na u bɛ bere kɛ k'a tigɛ nka mangoro muɲuni bɛ ninnu bɛɛ kɔrɔ i nana position o position na a b'a den dɔ d'i ma a kɛla ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'o k'a ka Alaya kama salli ala rasul o la Ala b'a fɔ an ye a ka kuranɛ kɔnɔ a ko saya tɛ wa a bɛɛ b'a a bagagalama kelen kelen a bɛ tila ka kɔ segin ka da ne Ala de ma a ye baara mun kɛ ɲuman ni juguman na gundo ni bange n b'a yira a la kelen kelen ni miirila aya in na kodɔnnaw b'a fɔ an ye karamɔgɔ si tɛ yen min bɛ kuma kaburu kan k'i bɛ kaburu hakika dɔ fɔ Ala fɛn min bɛ kaburu dingɛ kɔnɔ fo i yɛrɛ ka jigi ye ka sɔrɔ k'a lɔn min bɛ yen o la mɔgɔ jigi tigɛni o de bɛ taa k'i don kaburu kɔnɔ o la nin tɛ kaburu dingɛw ye nin t'o bolo ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ mun bɛna fɔ o ma ko Ala ka hinɛ i la k'a ta an fa Adama tile fa an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi mɔgɔ si tɛ yen Ala ka jɔnw na nabiɲumanw ni kiradenw ko i bɛ bonya sɔrɔ ka karama sɔrɔ ka arijinɛ sɔrɔ fa sababu bɛ bɔ kaburuya zura de la kaburuya zura nafa min b'a la Ala dɔrɔn de b'a dɔn n'i bɛ dunya de fɛ a bɛ kaburu do kɔnɔ n'i yɛrɛ bɛ lahara fɛ a bɛ kaburu do le la n'i bɛ dunya ni lahara fɛ a bɛ kaburu do le la sabu kaburu ye frontière de ye n'a ɲana i bolo i bɛ la ka sunɔgɔ i b'a lɔn ko kiyama i tɛ lɛbu n'a tiɲɛna e bolo e sigilen bɛ k'i lɛbu don de kɔnɔ lahara kɛnɛ kan mɔgɔ dɔw fana bɛ kaburu do la kaburu kɔnɔ olu mago bɛ duwawu kilo 1 dɔw yɛrɛ mago bɛ duwawu 100 na dɔw mago bɛ 3 dɔrɔn de la pour que ale ka kisi sɔrɔ o la a jigi tɛ mɔgɔ si ye fo mɔgɔ min bɛna n'a se k'a fɔ Ala ka hinɛ karisa ninnu na a baraji tilani a bɛ dɔ sɔrɔ o la anw ta tɛ wajuli ye fayida dama dama bɛ yen an bolo k'a yira aw la kaburuya zura kodɔnna bɛɛ i tɛ mazabu si sɔrɔ Ala ka dugukolo kɔ kan fo bɛɛ bɛnnen b'a kan kaburuya zura wolobali don an bɛɛ jigi b'o de kan bilahi an bɛɛ jigi e nana i yɛrɛ ye o ansaru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani ansaru kanubagaw diɲɛ dugukolo kan a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi ko kokɛla o la an nana kaburu ɲini yɔrɔ de ansaru kɔnɔna na o la lon min n'an tɛ yen nafa dɔ ka se an ma o la i b'a ye Ibn Taymiya o ye sunamɔgɔw ka karamɔgɔba dɔ ye a b'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko man a'takada
anna al-insana la yantafi'u illa bi amalihi faqad haraka al-ijma' wa dhalika batilun min wujuhin kathir. Ibn Taymiyyah b'a fɔ an ye ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a bila i kunna ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka nafa sɔrɔ, c'est-à-dire i bɛna kaburuya zura min kɛ ka duwawu kɛ ko a nafa tɛ se kaburu dingɛ ma, a yɛrɛ ye baara min kɛ k'o de b'a ye k'u ye jɛnkan sɔsɔ. Jɛnkan ye mun ye? I ye silamɛya sɔsɔ, awa i ye kuma mun fɔ nkalonfin n'a ka dalu caman b'a ye. Ibn Taymiyyah de ko ten, sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ. A ko ale ka dalu fɔlɔfɔlɔ anna kulla nabiyyin wa salihin lahu shafa'atun wa dhalika intifa'u bi amali ghayr. A ko a tɛ nabi ɲuman la, a tɛ maa ɲuman na fo lahara don sunandoli dɔ b'i ye, c'est-à-dire droit b'i bolo i k'a fɔ Ala ma yafa karisa ma. Nabi ɲuman 124 ani alamɔgɔ o alamɔgɔ sara k'a to a ka alamɔgɔya kan k'a fɔ lahara e ye kunnandi jɔn ye, lahara sira b'i bolo i k'a fɔ Ala n b'a fɛ i ka yafa karisa ma, k'o sira b'i bolo. A bɔn ko n'o ye wulibali ye, donc ja mɔgɔ kana kaburulo la kana kaburuya zura cɛ ja tiɲɛ don. A ko a ka dalu filanan annal malaikata yad'una wa yastaghfiruna liman fil ardi wa dhalika intifa'un bi amali ghayr. N'i donna suratu Hamim kɔnɔ a ko mɛlɛkɛw, Ala ka mɛlɛkɛw, Ala ye mɛlɛkɛ dɔw de kɛrɛnkɛrɛn mun bɛ dugawu kɛ ka tila ka yafa ɲini kɛ mumini ɲuman bɛɛ ye Ala ka dugukolo kɔ kan. O ye Kurana aya ye. Ko ja o b'a yira e ka wuli k'i balima silamɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a sigiyɔrɔ la n'o y'a ka kaburu ye ka na fɔ Ala yafa karisa ma, ja o bɛ se ka kɛ o. A ko a ka dalu sabanan anna awladal mu'minin yadkhuluna al-jannata bi amali abaihim. A ko mumini denw, denmisɛn mun fatura ka sɔrɔ u ma baliguya ko olu bɛ arijinɛ sɔrɔ n'o faw ka baara de ye. Est-ce que i y'a faamu? E den dɔ fatura ka sɔrɔ a ma baliguya, o tuma na ale bɛ arijinɛ sɔrɔ ni e ka arijinɛ don de ye. O la den ye mun kɛ? A ma foyi k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, mais a ye arijinɛ sɔrɔ ni don ye a facɛ. Ja mɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka Ala se mɔgɔ dɔ ma. A ko a ka dalu naaninan fi qissatil ghulamayni yatimayn suratul kahfi kɔnɔ n'i ma fili Ala b'a fɔ wa kana abuhuma saliha fa anta fa'a bi salahi abihima wa laysa min sa'yihima. Yatima den fila o fa fatura ka hɛrɛba min to a kɔ n'o ye sanu ye ni o kisaw fɔla a ye caman, n'o fa n'o ba ka ɲumanya ye hɛrɛ in ma tunu denmisɛnninw ma o ye hɛrɛ in sɔrɔ, c'est-à-dire o yɛrɛmana ka kɛ nafolotigi ye n'o facɛ n'o bamusow ka baara ye. O la Ibn Taymiyyah b'a fɔ an ye denmisɛn ninnu ka baara ma kɛ sababu ye k'o kɛ setigi ye dɛ, la balle o faw ka ɲumanya, o fa n'o ba ka ɲumanya o de kɛra sababu ye ka hɛrɛ s'u ma. Nin bɛɛ b'a yira an na ko ja kaburuya zura nafaba de b'a la. Nin ye Abi Hurairata b'a fɔ an ye ko kala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man dakhala al makabira thumma qara'a fatihata al kitabi wa qul huwa allahu ahad wa alhaakum at-takathur thumma qala inni ja'altu sawaba ma qara'tu min kalamika li ahli al makabiri min al mu'minina wal mu'minat kanu shufa'a lahu ila Allah ta'ala. Abi Hurairata b'a fɔ an ye ko Alakira ko nɛɛma ani kisi b'a ma ko ni mɔgɔ min nana kaburu do la i y'a ŋaniya ka fatiya siɲɛ 1 kalan ka kulu wallahu siɲɛ 3 kalan alhaakumu takasuru k'o siɲɛ 1 kalan kɔfɛ i k'a fɔ Ala ne ye i ka kuma sanuma in kalan
ka hinɛ lase mumini cɛman ni mumini musomanw ma a ko a nafa sela mɔgɔ o mɔgɔ ma lahara o fana bɛ intervention kɛ ala ye ko e ka don arijinɛ na i bɛ nin sɔrɔ sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye muhamadu bun abdul wahab ye a ka kitabu dɔ bɛ a bɛ fɔ ko tamannal mauta i b'a nin sɔrɔ a kɔnɔ ale de b'o fɔ an ye o la an b'a ala tanu kosɛbɛ ka ala barikada kuma la surunya bolo ma k'a dɔn k'a fɔ an b'a kan ka baara min kɛ ala baara don an b'a kan ka baara min kɛ ala baara don awa a nafa ala dɔrɔn de b'a dɔn hadisa laban bɛ min f'i ye ibn kudama ta de b'a fɔ an ye a ka kitabu kɔnɔ o b'a wele ko al-mughni a ko ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man zara kabra walidayhi aw ahaduhuma fakara indahu aw ahadihima aw indahuma suratu yasin ghufira lahu a ko mɔgɔ o mɔgɔ i y'i labɛn k'i fa kaburu sɛgɛrɛ walima k'i ba kaburu sɛgɛrɛ walima o fila olu de fatura i y'o kaburu sɛgɛrɛ e taara se kaburu dɔ la i ye suratu yasin siɲɛ kelen kalan ko o nɛɛma lase i fa ni ba ma ala bɛ yafa o ma koyi awa a dɔn k'a fɔ o baraka b'i kɔ fo lahara n'an ye nin bɛɛ filɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ala tanu ka tila ka ansɔru cɛ n'a muso fo ka ansɔru kanubaw fo ni ala tun bɛ ɲɛji bɔ aw kɛla ala ɲɛji cɛbaga ye aw kɛla ala ɲɛji cɛbaga ye munna ala b'a fɔ an ye kuranna kɔnɔ inna allaha wa malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi ni i ye nin aya in kɔrɔ filɛ i b'a dɔn foyi tɛ diɲɛ na fɛn min ka di ala ye ka ala kira n'a bɔnnaw bɔ a tɛ yen n'i bɛ ala fɛ kɛ kira n'a bɔnnaw fɛ n'i tɛ ala fɛ ba kira n'a bɔnnaw na ala bɛ ban i la o la alhamdulillah n'ala ya anw kɛrɛnkɛrɛn an sɔrɔ an ka ala fɔ dɛ n'ala ya anw kɛrɛnkɛrɛn k'anw kɛ sirifu kanubaga ye an ka wuli san o san wagati ni wagati ko n'o kaburuw sɛgɛrɛ ko an bɛna dugawu k'o ye an kan ka ala tanu kɛrɛnkɛrɛn bolo ma muhamadu madani hayidara n'a dɔgɔw wallahi n ma dɔ fɔ fɛn min ye ne ɲɛbɔ kamalen in sinɛnkɛ in fɛ c'est à dire n bɛ dɛsɛ de n'o tɛ nin kaburu in san o san ni ɲɛ d'a kan wallahi kana baaran li walidayi muhamadu madani y'a fa kanu a y'a baw kanu ne tɛ mali la yan dɛ nka an ka tournée bɛɛ c'est à dire hali n'a sigila n'a bɛ balo kɛ balo min ni muhamadu madani nana ye ni balo façon in ni n fa y'a mɛn a tɛ diya ye a bɛ wuli ka bɔ aw kɔrɔ ala n'a facɛ gasi sigi kama a b'a ka yara bɛɛ kɛ n'a ye kalo kelen kɛ muhamadu madani ka bɔ ka na sigi jama cɛ ma kalo kelen kɔnɔ a tɛ siɲɛ 3 bɔ fa gasi sigi kama mɛ mun ye n kabakoya n'a fa y'a wele n'o y'an karamɔgɔ ye walima ale y'a wele mɛ karamɔgɔ bɛ mali la ale bɛ Côte d'Ivoire walima a bɛ yɔrɔ wɛrɛ a b'i sonsori mɔgɔ b'i sonsori i fa ye cogo min a b'i sonsori ten de ka kuma a fa fɛ o de n ko a ma anw ye tabosi ye ni kuma kɛcogo ma ye a bɛ yafa a ma n ko c'est à dire mɔgɔw ka na yan maaba caman denw sara o mɛ jɔn yela ye wallahi ala m'an karaba ka na yan ni Hayidara ye dɛ ala y'an karaba ka na yan ni den ye sabu a kɛla ala fɛ a kɛla wolobagaw fɛ dangaden hali arijinɛ i t'a sɔrɔ a ye taa sɛgɛsɛgɛli kɛ maaba o maaba tɛmɛna ko a ka maabaya tiɲɛna bilahi dangadenya kasa b'a kɔ o la o de la ala kɛla funɛnkɛ in ɲɛnama fɛ ka tila k'a k'a su fɛ munna sabu a kɛla a fa fɛ kɛla fa fɛ o la an b'an ka kuma laban min ye o de kira b'a fɔ an ye man mata ala hubbi ali muhammadin ja'ala allahu kabrahu mazara al malaika a ko muminu mɔgɔ o mɔgɔ ne e sara ka sirifu kanu t'i dusukun na a dɔn k'a fɔ i kaburu hali i sara tu kɔnɔ walima tasuma y'i jeni ala n'a mɛkɛ bila k'i kaburu yanzura mɔgɔ o mɔgɔ ne e b'a kanu
ala k'i ka kaburu yazura mɛlɛkɛw k'i ka kaburu yazura sirifukalu min b'i la to yen kira b'a fɔ a ye tugun wa man mata ala hubbi ali muhammadin basharahu malakal mautu bil janna summa munkir wa nakir mɔgɔ o mɔgɔ an bɛ nin baara in na i fatula k'i to a kan e ma kɛ nafigi ye e ma kɛ jahiliya la i ma kɛ dugutila ye fo e kɛla alubeyitu kanubaga ye o bɛ min fɛ i b'o fɛ o tɛ min fɛ yɔrɔ ma jɛna ka b'o la mɔgɔ bɛ sinafɛn fila in ye ala kɔfɛ malakal mautu ani kaburu ɲininkali awa k'olu de bɛ kɛ e garanti tabaga ye inna allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika ila akhir aya o tuma na e fatu wagati malakal mautu yɛrɛ de bɛ na e nisɔndiya ko i fatula k'i to koba kango ye n'o ye kira bɔnnaw kanu ye munkiri wa nakiri yan'olu k'i t'i ɲininka kaburu la i m'a ye jɔn ye la e nana ni passeport ni visa b'a la o ye jɔn ye alubeyitu kanu kira b'a fɔ an ye tuguni wa man mata ala hubbi ali muhammadin futiha lahu fi kabrihi babani ila aljanna a ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e fatura ni kira n'a bɔnnaw kanu ye e ka kaburu kɔnɔ bonda fila de bɛ da yɛrɛ ye arijinɛ fila de bɛ da yɛrɛ ye c'est à dire e bɛ nɛɛma kɔnɔ fo ka taa se lahara wuli ma ma a ko tuguni wa man mata ala bugdi ali muhammadin jaa yawm al-qiyamah maktuba bayna aynay aisu min rahmatillah mɔgɔ o mɔgɔ e sara ka sɔrɔ kira bɔnnaw juguya b'i la kira bɔnnaw juguya b'i la lahara e ta man gɛrɛ o a bɛ sɛbɛn i ten fila ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛ min ala yafala cɛ min ka arijinɛ kɔnɔ don ma karisa don walahi kana kɛ silamɛ ye dɛ kɛ alikaba yɛrɛ ye c'est à dire foyi t'o yira dɛ i b'a filɛ kuranna kɔnɔ dɔrɔn c'est à dire i ye maaba o maaba ye ala y'a bonya a bɛɛ bonyana ni aya nin inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi a ye taa ɲininkali kɛ muhamadu jazuli a bɛ ne bi a fatu na exemple la a bɛ don ɲuman na a faso ye don ɲuman ye a taara fatu Bamako san 50 kɔfɛ don ɲumankaw nana fɔ ko mako b'o ka su la ka na n'a ye o ka dugu la ala ka sababu de bɛ na donc mɔgɔw jɛna ko ka muhamadu jazuli su bɔ o y'a su bɔ o taara sɔrɔ bɛɛ kabakoyala su min donna sisan hali a tɛ miniti 10 bɔ o taara sɔrɔ a b'o le halali la dɔw ko est ce que an ma fili cɛkɔrɔba dɔ ko la a y'a ɲɛda dayɛlɛ an b'a filɛ parce que a tɛ na jolifɔn dɔ bɛ yen o y'a dayɛlɛ cɛkɔrɔba in ko jolifɔn in filɛ nin ye joli kɛnɛ de bɔra jolifɔn nin na k'a yɛrɛ cɛkɔrɔba kaban kan cɛkɔrɔba y'a bolo bɔ yen jolifɔn donna a nɔ na c'est à dire a sara cogo min na a to la ten mun de y'a kɛ a salatu ala nabi salatu ala nabi o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ala ta kɛ n'ala ko min o ye k'o to yen salatu bɛ jaabi n'o de ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko n'i tola dalayilu kan i bɛ se ka manamana ko caman kɛ dalayilu khayratul aslu bɛ ne bolo asuru muhamadu jazuli y'a sɛbɛn a bolo la a ko jɛnɛyakɛla kana kitabu in kalan son kana kalan n'o tɛ a b'i danga wa kala alayhi salatu wa salam wa man mata ala bugdi ali muhammad matan kafiran mɔgɔ o mɔgɔ n'i sara ka siri fu juguya to i kɔnɔ i kafirilama de bɛ sa wa man mata ala bugdi ali muhammad lam yasum marayatil janna mɔgɔ si tɛ sa ko e sara ka sɔrɔ siri fu juguya b'i kɔnɔ ko arijinɛ kasa i b'a susu o la an ka duwawu kɛ kira juguyabagaw ye parce que innocent caman de b'a kɔnɔ ni min kɛra innocent ye ala ka a yɛlɛma k'a kɛ ala fɛ mɔgɔ tɛ kɛ ala fɛ n'i ma tɛmɛ ala kira la o la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi kira n'a bɔnnaw kanu ala k'o sabati an dusukun na an karamɔgɔ a kɛla an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye duratu nasihin an tun b'o kalan tuma caman i b'a ye duratu nasihin na ko dɔ sara a donna arijinɛ na a sogolɔ k'a fɔ karisa ye ko a donna arijinɛ na bon i b'o caman ye kitabuw kɔnɔ mais an tun b'a ye zirinkan de ye nka tumana min na ala sɔnna ka baji jabali n'o ye Ased Sherif Usman Madan Haidara ye k'a lolo bange diɲɛ kɔnɔ walahi ni preuve bɛɛ yela ansaru kɔnɔ ansaru kelen tɛ yen hali ni min sara ni a bɛ jangata kan
ana fo do ye sugo la ko ko ye nyama ko yi mbe bolola donc angara mo ala ka mangoro ala ka dianango bekai ala ka dianango bekai kunu mogo imam ato de imam ali umar nu na nyugonaw ado sara jolela mais anga bit leina ni sara jolla abe mogo chama kalimania chane ulama nyina ala fe si jani kenya ko fe karamogo ba fe aka labanga ke chugum na ala ka kiti ala kana ke jugushi sagoye ala kana ke jugushi sagoye ala ka ke ayre sagoye aw mu ye karamogo denw ye nan tula ko ala ka anga yere sagoye warbolaw ala ka aka yere sagoye anga nafulo ala kana ba ame baram na sunitle ala ka ambe demala ala ko ka ala ya kama sallallahu rasul alhamdulillahi rabbil alamin amanga imam bafu imam taw akabla sirale kauna mbadi aslamaw bonya mimbi yana karama mimbi yana kaso mimbi yana dashi seka foka mamutu kasa kevela ola imam amba fo aka kuma nyuma jango ay dala ilul kairati kuma minfo ay Sheikh Imam Jazuli fo Imam Jazuli ale de dala ilu walafi kitabu yera ma toko sora ala bi toko mindala kira kan zoli sugu be ala selici ba mamudu na somogo ka jiri fura bulu fe be jiena min balola min zara abe jate yala selici ba mamudu na somogo sanmo nga bonya sugu be ku ye bawo babe jiena kono abakono bele a bawo babe jiɲɛ kɔnɔ a jikuru woyo o kuru hakɛ jate yala ala seliciba mɔmɔ n'a somɔgɔ sanumanw nga ni o ni bi jiɲɛ kɔnɔ a ni ɲumankɛla a ni jugumankɛla o ni kelen-kelenna bɛɛ ka ninakiliw u ye ninakili min minɛ ka bila u ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o jatew bɔra ndolo min jɔr'u kan u ka ɲɛnamayaw kɔnɔ n'o jatew bɔra ala o ɲɔna ada afu muda afa a double iko fara ɲɔnga ko kɛ hɛrɛ ala kira ka bulonda ma ko kɛ hɛrɛ kira ka bulonda kanubaw ma ma bi ya hakɛ dan dɔn ale ka baara bɛn ma o de ma o kelen min kɛ seli yɛrɛ caya fɛ ale yɛrɛ la ŋɔnɔ jara a ye ji ɲini a ma ji sɔrɔ u bi sigida min na a ji ko ka gɛlɛ dugu bɛɛ de bi jɛ ka na ji bɔ n bɛɛ tɛ file kelen na n'o ye juru file ye kamankɔrɔ cɛ 30 de b'a sama ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ n'u ye minɛnw fa ka taa n'i ma bɛn n'a ye fo ni minɔgɔ n'a m'i fa ɲani dugujɛ cɛ i bi dugujɛ kɔnɔ kɔnɔ pour que i ka ji sɔrɔ npogotigi ni dɔ de nana ka taa sɔrɔ u taara ni juru file minɔgɔ bɛna npogotiginin fa nka npogotiginin a kun ye sɔli kelen durusi Sheikh Jazuli ka sɔliw la ko ala seliciba Muhamadu ka Muhamadu min n'a bi taama kungodalangolow kɔnɔ kungo kɔnɔ sogow b'u dulon a ka fini buuza la a kanu fɛ ngɛlɛw ni wɔraw ni kungo kɔnɔ sozaw bɛɛ bɛ n'i fereke ala kira la pour que u ka maga la u ka se ka hɔrɔma sɔrɔ ka se ka barika sɔrɔ u b'u dulon a ka fini buuza la denni y'o sɔli de durusi a jɔlen tora kɔlɔn in kunna a jigi tigɛlen jurufileko la a ye o sɔli in fɔ o sɔli fɔtɔ a fɛ a daji kelen zerila ka bɔ a da kɔnɔ ka ben kɔlɔn kɔnɔ o se kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn ji bolila kabini dugu ma ka yɛlɛ fɔ a kan kunna denni y'i min sɔli in hɔrɔma la o dugusajɛ tɛmɛna o dugusajɛ a nana ka n'a gosi a kan tuguni ji yɛlɛla fo kan kunna a sabanan a kɛra ten a ko wa ale yɛrɛ tɛna jurufilentigiw ka waati la bilen ale ka jurufilen b'a bolo nin a na o na a bɛna fɔ dɔrɔn ji bɛ yɛlɛ don dɔ la ale nana kɔlɔnda la ka taa sɔrɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni o jigitigɛbaatɔ bɔra ka ji ɲini o ma ji sɔrɔ a ko cɛkɔrɔba ma a kɛra cogo di a ko minɔgɔ de bɛna n fa n den ma ji sɔrɔ n bɛ min denni ko a ma ko ji wa a ko jurufilen di yan o a ko e yɛrɛ de ye jurufilentigi ye a ko mun na a ko na yan ani cɛkɔrɔba gɛrɛla kɔlɔn la min kan a ko nin sɔli in jeni b'a fɔ a ko ale ka sɔli dɔ don denni y'a fɔ k'a daji to kɔlɔn la o yɔrɔ bɛɛ ji yɛlɛla fo kankun na cɛkɔrɔba ye min k'i ko k'i fa a ko ale y'a ka kitabu tɔgɔ sɔrɔ a ka sɔrɔ ka kitabu wele ko dala ilul kairati ko hɛrɛ bɛɛ jira kitabu ni ala ka jɛn ye o de bɛna woloma aw ye yan a ka sirifi kanu na mɔgɔw ni yɔrɔ dɔgɔyara la
ni maa y'i da ɲini yɔrɔ la i ka kanu danyɔrɔ don wallahi ala ka an bɛɛ sɔn ala k'an jigi fa an bɛ imam taw fɔ a ka kuma ɲumanw na n'an bɔra yen sa an bɛna kuma di an balima burukinabew ma an y'a fɔ sɔgɔmada in na komi nabaw bala ka na hali bi jamana 19 o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ni ala ka jɛn ye farajɛla farafinna sisan an bɛna mikoro kala sɛmɛ an balima burukinabew la an balimakɛ usaza ahmadi ibrahim watara fɛ funangɛni don kabini olu ka dɔgɔ u tugura sirifikɛ la u ye lagosi bɛɛ sɔrɔ u ye tɔɔrɔ bɛɛ sɔrɔ u ye ɲɛguwan bɛɛ sɔrɔ u ɲɛna nka u ko ala n'i ma bɔ tugu maa baw la i bɛ bonya u kama n'i ma dɔn tugu maa dɔnnenw na i bɛ dɔn u kama n'i ma se cɛkumabaw se yɔrɔ la tugu maa selenw na i bɛ se u kama ale y'o de sugandi ni ala ka jɛn ye a kɛlɛla faso fɛ k'a kɛlɛ baso fɛ k'a kɛlɛ diɲɛmaa fɛ a ko ala a ko ciba a ko sirifiw a ko hayidara a tora o de la ni ala ka jɛn bi n'a yɛrɛ faso kungo la o b'a ka ko filɛ ko ba ye ko kaari yɛrɛ tɛ fɔ bɛɛ ma ansari ɲɛnama kelen kelen bɛɛ n'i yera maa o maa ka ko la o b'a fɔ cɛ ne yɛrɛ ka ko n ko kaari yɛrɛ de tun bɛ yen ansariw yɛrɛw de tun bɛ yan bi bayadenw kɔni hali bi ala ka dɔ fara an ka kow kan sɔli ala rasul karim wa baad madi an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma k'an ka sigi daminɛ ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye ni ala min tɔgɔ ye ko bi barakaya ala min y'a ka diɲɛ kɛ foroba hinɛ sɔrɔyɔrɔ ye ka lahara kɛrɛnkɛrɛn jɔnw ye minnu ye ala ta kɛ ya rabbi ala m'an farala o jɔn sanumanw kan sigi sindinin kɔ n'o ala tɔgɔ barikama ye an b'a ala tanu k'a barikada ala min sɔnna k'an jɛ nin kɛnɛ barikama nin kɛnɛ ba in kan nin magoto kɛnɛ in kan ala bɛ yafa jɔn ma kɛnɛ min kɔsɔ jɔn bɛ hɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ min sigili kɔsɔ tere ni dɔgɔya bɛ wuli ka bɔ jɔn kan kɛnɛ min kɔsɔ ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ in kan an b'a ala fo ka barikada ka tila ka sɔli a ka kiba kan a ye min kɛrɛnkɛrɛn ni nin diinɛ in ye n'o ye an kuntigi muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam ka tila ka sɔli a somɔgɔw kan an bɛ minnu ka sigira alhamdulillah an ka walanda kun ye ziyara yɛrɛ ye mun ye ni ziyara bɛ min ye yala dalilu baara wa n'a fɔra ziyara kaburu yazura an bɛna an ka taarifu boli ale kan parce que n'i ko ziyara n'i ma kɛrɛnkɛrɛn a kɛn bɛ i n'a fɔ ka taa bɔ fɛn ye walima ka taa bɔ mɔgɔ dɔ ye o la nka anw bɛ kɛnɛ min kan ale ka laɲini ye maksad ziyaratul kubur an ka maksadu ye mun ye kaburu yazura mun de don o la dɔnnibaa dɔw ani sɛbɛlikɛla dɔw ye min sɛbɛ an y'an wasa d'u ma a ko al ihsan ila al mayt bid du'a lahu bil maghfira war rahma wa tazakkur bil akhirah wa i'tibar wa iti'az bil amwat kuy ka dɔn n'a fɔra kaburu yazura minnu b'a kɛ u ka laɲini ye mun ye u ka laɲini tɛ foyi ye ka ɲumanya segin su tɛmɛlenw ma minnu kɔnna anw ye minnu ye ɲuman kɛ anw kɛra o ɲuman dunbaa ye anw yɛrɛ k'u kɛrɛnkɛrɛn ka taa b'u ye ka ɲuman barikada k'u ye ka tila ka dugawu k'u ye sabu dugawu b'u jidi ni hɛrɛ caman ye ka fara u ka hɛrɛw kan ka tila ka yafa ɲini ala fɛ a mɔgɔw ye la ala gɛlɛya bɛ ala ni minnu cɛ ka hinɛ ɲini u ye ka tila ka hinɛ ɲini n'u kama ye n'u kɛra a b'anw yɛrɛ fana hakili jigi an laban cogo la sabu anw bɛ minnu ka kɛnɛ kan u n'an jɛra ka balo u n'an jɛra ka makow kɛ u y'an ladi o kuma n'an fɛ nka ala sɔnna ka don tuuru kɛ anw ye anw nana sigi olu ka kɛnɛ kan n'o kɛra a bɛ hakilitigi hakili jigi i yɛrɛ laban cogo la n'o kɛra i b'i cɛsiri fɛn na i ka kisi bɛ sɔrɔ min na
a ka tila ka tasi ka miiri o bɛ sɔrɔ kaburu yazura la k'a i yɛrɛ waajulu a bɛ sɔrɔ n'i sera kaburu dɔ de la sabu i bɛna taa mɔgɔw ye minnu dalen bɛ yen bi o tɛ se ka kuma o tɛ se ka lamaga e fɛ i tɛ ka fɛla kuma foyi mɛn kamasɔrɔ i n'o tun bɛ adamadenya ko caman dilan ni miirila o tigi la ka miiri i yɛrɛ jɔlen na k'a lɔn ko e yɛrɛ bɛna laban nin cogo la a bɛ jɔn jɔrɔ a bɛ jɔn hami a bɛ jɔn su ka bila ɲumankɛ kan k'an to an ka sukɔrɔw nɔfɛ ziyara la n'an ma ɲinɛ o kɔ an tɛ ɲinɛ lahara kɔ n'an ma ɲinɛ o kɔ an tɛ salibagatɔya an ka baara la n'an ma ɲinɛ o kɔ gɛlɛya mana don alako kɔnɔ tɔɔrɔ mana don alako kɔnɔ an bɛ muɲu n'a ye sabu an b'a dɔn ko an bɛ da komi olu dara cogo min na o de la i ka dɔn o y'a fara a kan a ko ziyaratul kubur sunnatun amara biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn kaburu yazura yɛrɛ de bɛ wele ko sunna ni sunna bɛ kira fɛ silamɛw bɛɛ kan ka taa min fɛ ni sunna bɛ kira fɛ min man kan ka bɛn silamɛw bolo a bɛ fɔ olu ma ko ziyaratul kubur sabu kira ye an yamaru n'a ye a ka taabolo lo a tilara ka an yamaru n'a ye a ka kumakan kɔnɔ bi dalili kawlihi kuntu nahaytukum ani ziyaratil kubur fazuruha ni kira kun y'a ɲini aw fɛ a ka kaburu yazura dabila waati ra sabu o waati surunyana jahiliya waati ra nka a serila yɔrɔ la sisan ne kira b'aw yamaru ni kaburu yazurali caman caman ye fazuruha a y'a cɛsiri a ye taa bɔ kaburu tuura ko mun kosɔn a b'aw hakili jigi a ka lahara la yala an y'a sɔrɔ an bɛ sira min kan sira jugu tɛ bidiya tɛ an bɛ sira min kan sunna don kira y'an bila min kan n'a dabilara a bɛ gɛlɛya ni kɔlɔlɔ caman se wara yan'an da ka s'u ma an bɛ ɲininkali kɛ yala dalilu baara kuranɛ na wa i b'a sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ala ko kira ma ala ka kisi nɛɛma b'a ma wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala kabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun i bɛ taa dalilu sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ k'a yira i la ko kira muhamadu ka laada kun ye kaburu yazurali ye silama mana sa walima waati dɔw mana kɛ kira bɛ wuli ni mɔgɔw ye a kelen bɛ taa a bɛ wuli ni mɔgɔw ye a denw y'a kɛ ka taa jɔ kaburu kunna ka dugawu kɛ suw ye o kun ye kira ka laada ye a n'a ka dugawu o kɔnɔna na nafigi dɔ nana sa silamɛya kɔnɔ min bɛ seli ka sun nka a tɛ kira fɛ a tɛ kira somɔgɔw fɛ kira ka maaya bonya ani kira ka maaya labɔ kama kira y'a kanu ka taa jɔ a kaburu kunna ten dɔrɔn jango a ka mɔgɔw dusukun ka sewa u kana ba silamɛya ra ala ko kira ma la tusalli ala ahadin minhum mata abadan ninnu nafigi ɲɔgɔnna minnu sara silamɛya kɔnɔ ni ala y'a wajibiya e kira kan i kana seli u kan a ma daw ma wala takum ala kabrihim kana jɔ u ka kaburu kunna k'i bɛ dugawu k'u ye wara an y'a dɔn o yɔrɔ la kuranɛ ye kira ka sunna yira anw na a kun b'a kɛ cogo min na a kun bɛ jɔ kaburu kunna ka dugawu kɛ wa a dɔnna fana minnu fatura k'a sɔrɔ o tɛ kira somɔgɔw fɛ o tɛ kira yɛrɛ fɛ tiɲɛnikɛlaw lo o bɛ don mɔgɔw dusukun ni kira kanu cɛ kira mana mɔgɔw bila min na o bɛ mɔgɔw faran ka bɔ a ma wa o salen kira y'o ka tiɲɛni bange k'a sɔrɔ selijuru taara foyi tɛ a tɛ kira somɔgɔw fɛ wala n'aw nana jɔ kira somɔgɔw yɛrɛ kaburu kan an jɔra u ma cɛ ka laada le latilenni na n'o ye sunna min kira y'a gɛlɛya ka wajibiya an bɛɛ lajɛlen kan yarabi an bɛ min kɛ ala k'a minɛ ye o dalilu dɔ wɛrɛ ye kira yɛrɛ ka kumakan kira ko man zara kabri fakad wajaba lahu shafaati ne fatuni kɔfɛ silamɛw ni mɔgɔ min hakili sɔrɔ k'i b'i ka bolifɛn doni
ka taa fɔ kira kaburu la a kɛra avion tabaga ye o a kɛra so yɛlɛkanbaga ye o a kɛra minnu bɛ yɛlɛ ɲaamɛ kan o ni mɔgɔ min y'o farifoni n'o cɛsiri n'o limaniya sɔrɔ ka se ka taa bɔ ne kira kaburu la a ko a kɛra komi i ni ɲɛnamaya ziyara n'o kɛra ne kira n ka surunali bɛ wajibiya i kan lahara jɔ don ɲɛgwan don kira bɛ minnu bɔ i bɛ fara olu mɔgɔw kan yarabi ala k'an bɔ ala k'an fara olu kan kira tilala k'a fɔ ala ka kisi nɛɛma ba ma man zarani bil madina muhtasiban kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawmal qiyamah aw minnu bɛna bɔ anw ye lahara jɔ don dalilu lo aw bolo anw bɛ jɔ a jigiya kɔrɔ ka kɛ seere ye aw kan kira nɔfɛ tugura ani kira somɔgɔw nɔfɛ tugura k'aw bɔ lahara gɛlɛyara yarabi ala k'an bɔ ara nin kɔnɔna na an ye nin dalilu damani ta k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ sira min kan sira sinsinlen tɛ anw yɛrɛ ka hakilila la sira sinsinlen tɛ an karamɔgɔ seru sanbara hayidara n'a somɔgɔw fɛ nin kira muhamadu ala ka kisi nɛɛma b'a ma nin y'a ka laada ye a ye bɛɛ wajibiya ka bila min kan o la an bɛ dugawu kɛ an nana ni hami minnu ye yarabi ala k'a dilan ye seru sanbara hayidara an b'a fo ala min sɔnna k'an bɛn a ka waati ma iza sakhara allahu qauman li sayidin ala fa innahum suhada ala y'anw de kunnadiya sabu kaburu yazura kun benna k'a kɛ ko ye ko min juguyara kosɛbɛ ko kaburu bato ka seli kaburu kan ko a ti bɛn mɛ kuranɛ kɔnɔ ashabu kafi mɔgɔw i b'a filɛ olu fɛ tuma min na a dɔnna k'a fɔ ninnu kanbɛlɛni ninnu ninnu funakɛni ninnu u y'u yɛrɛ di ala ma ka ban masacɛ ka sariyaw labatoli la ka ala ta ta o gɛlɛya kama o wulila ka b'u faso la ka to taama na u n'u ka wulu u taara yɔrɔ min na n'ala y'o sunɔgɔ ka tila k'u kunu mɔgɔw sereyalen kɔ ko ala jɔn dɔw bɛ yan n'o ye kanbɛlɛni denmisɛnninw ye minnu banna ka ala kuta ka to ala nɔfɛ ka na sa wo kɔnɔ yan mɔgɔw ko cogo di lanatakiza alehi masjida a ko anw bɛna nin yɔrɔ nin olu silamɛw n'o alamɔgɔw ko anw bɛna nin yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ ala bato yɔrɔ ye sabu ala ka su ɲumanw dalen bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ ye ala ka bonya yɔrɔ ye o ye ala ka jigiya yɔrɔ ye wa k'olu bɛna nin yɔrɔ in ta k'o kɛ ala bato yɔrɔ ye wa kuranɛ y'o fɔ anw ye n'o tun ye kojugu ye kuranɛ tɛ o fɔ an ye wala o dalilu kɔfɛ an b'a dɔn kaburu yazura a ma haramiya k'a ye kira fɛ ala ka kisi nɛɛma b'a ma kabi kira ye a daga an ye ko k'a kɛ ka ban fo ka taa se kira fatuli ma kira ma haramiya a tun y'a bali ka tila ka n'a daga o dagali kɔfɛ kira fatura ka mɔgɔw yamaruya kan o kɔfɛ kira yɛrɛ ka kuma ala ka kisi nɛɛma b'a ma kaburu yazura kan a ko a minɛna ka bɔ ibnu seiren kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an rajulun la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayad'u Allahu lahuma min ba'dihima fayaktubuhu Allahu min albarain kira ko ala ka kisi nɛɛma ba ma ko dɔ ba bɛ sa ka sɔrɔ a ma ba barika sɔrɔ dɔ fa bɛ sa ka sɔrɔ a ma fa barika sɔrɔ nka n'a hakili tora a fa ka kaburu la ka yazura ka dugawu k'a ye ka segin kɔ ka ɲumanya caman kɛ k'a ɲɛsin a fa n'a ba ma ko ala bɛ den sɛbɛn barikadenw cɛ ma tuma min na a tanyana a ba ka barika ra o dugawu bɛ kɛ sababu ye a bɛ ala ka bonya ni ala ka barika sɔrɔ sunnamɔgɔw ka karamɔgɔba an karamɔgɔ bɔra k'a ka dalilu fɔ sisan ale yɛrɛ ka kaburu yazura sabatili kɔnɔ ani abdulaziz bun abdulayi bun baz a ɲininkana ko hal ziyaratul kubur fil ayamil idi minal halal aw haram ko yala selidonyaw fɛ jumadonyaw fɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn ka taa kaburu yazura ko yala haramu la walima halala lo ka a ye jaabi di ko la haraja fi zalika a ko jalagiti maa si kan ni maa min don kɛrɛnkɛrɛn k'i bɛ t'o kɛ k'i ba walima i fa walima mɔgɔ ɲumanw ka kaburu ziyara ko basi foyi t'a la kɛlɛbaga minnu b'a kɛlɛ la u ka karamɔgɔba
anu kɔsɛmɛyɔrɔ o de ka kumakan ye nin ye o de la an y'a dɔn an bilara fɛn na fɛn min ti walakin lagosikɛla dɔw y'a lagosi ko yala ko kaburuya zura bɛ daga cɛw ye komi a ti daga musow ye usulu mɔgɔw ka kuma na kitabu zukur yadkhulu fihi nisa ala mazhabul jamaahir al usuliyin illa an ya'ti an-nasun istisna ni ala ko ka fɛn min kɛ ni kira ko ka fɛn min kɛ n'a ye cɛw tɔgɔ wele musow b'ara fo n'a ya tilara k'a kɛrɛnkɛrɛn ka musow sen bɔ a ra dɔw kɛra sisan an b'a filɛ yala kira ye kumakan min fɔ yala a ye kɛrɛnkɛrɛn kuma kɛ wa min bɛ musow sen bɔ a ra wa an taara sɔrɔ o kuma fana tɛ yen o la an ye nɔ min ta k'a dɔn ko kira ani sahaba musow olu bɛɛ tun bɛ ziyara kɛ o minɛna ka bɔ an ba Aishata fɛ ala ka kisi ala ka jɛn b'a ma akhbaraha radiyallahu anha anna Jibril qala lahu inna rabbaki ya'muruki an ta'tiya ahlal baqiya kira ko ama Jibrila jigira ka n yamaru n'o ye an ba Aishata ye k'i ka wuli i ka taa Baqiya kaburu la i ka taa dugawu kɛ i ka ala yafa deliw ye o ye kira yɛrɛ furumuso ye a ye kira ɲininka ko ni n taara kayfa aqulu lahum ni n taara n bɛ mun f'u ye sisan n bɛ dugawu k'u ye cogo di kira ko a ma ala ka kisi nɛɛma min kira kan quli salamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimin yarhamullahu almustaqdimina minna wa mustakhirina inna insha Allah bikum lahikun kira ko a ma n'i taara i ka foli d'u ma aw mumini minnu kɔnna an ɲɛ ko ala ka foli b'aw ye ko aw kɔnna an ɲɛ nka anw b'aw kɔ ni ala sɔnna a ma don na anw b'aw sɔrɔ yen n'o kɛra i se ye dugawu o dugawu ye i b'a k'o ye a tilara ka sabati tugun ala ka kisi a nɛɛma min kira kan a tɛmɛna musoba dɔ ra muso min bi kan ka kasi kaburu kunna sabu a ka mɔgɔ fatura a taara kaburu ziyara kɛ a miirila a tigilamɔgɔ n'a tun bɛ cogo min na a k'a ɲɛnamaya ka taa ye o de dalen ye ten bi a jɔrɔla a tora ka kasi a bɛ kasi kira tɛmɛna k'a sɔrɔ kira m'a fɔ i bɛ min na haramu don kira m'a fɔ i bɛ min na a kɔni don kira ko a ma isbiri watakillah foyi t'i ma f'i ka sabari ni saya kɛra ka ban sabari de b'a kun nka e yɛrɛ k'i cɛsiri i ka sira ala ɲɛ yanni saya cɛ o de b'u ka tɔnɔ ye o la kabi kira ye muso a yɛrɛ furumusow yamaruya la n'i k'o ye kiramuso ye k'o ni mɔgɔ tɔw man kan kira tilara ka tɛmɛ sahabamuso dɔ la min bɛ kan ka dama kasi kaburu kunna kira k'a ma k'a ka sabari a ka sabari k'a ka sira ala ɲɛ a ka ɲɛnamaya la n'o tɛ nafa tɛ yen saya kɔfɛ alasiranya de ye jɔn jigi ye o la an b'a dɔw la kaburuya zura a dagalen don cɛw ye cogo min na a dagalen don muso ye cogo min na ka da mun kan an ba Fatimata Zahra n'o ye kira yɛrɛ denmuso ye ala ka jɛn b'a ma kana tazuru kabra ammiha Hamza fi ayam fatusalli wa tabka a bɛnna cɛ n'o ye Hamza ye a kun bɛ a ka kaburu ziyara waati ni waati n'o ye Fatimata Zahra ye o kun y'a ka laada ye n'a sera a bɛ to yen ka sɔli a kan ka dugawu k'a ye ka tila tuguni ka kasi a kunna ka ɲɛji jigin k'a ka hinɛ yira o la an y'a sɔrɔ mɔgɔ ka kan k'i bangebaa ka kaburu yazura n'i ma dɛsɛ i bangebaa min sara k'i to ala ta kan sabu kira yɛrɛ ala ka kisi nɛɛma b'a ma a ko ale ye jɛ ɲini ala fɛ k'a bɛ taa ba ka kaburu ziyara a ba fatura ka sɔrɔ a yɛrɛ ka dɔgɔ nka ko ala jɛn'a ma ka jɛn d'a ma a ka taa o kaburu ziyara ani jamakulu camanba de taara ka taa o kaburu ziyara kɛ o yɔrɔ la ɲɛjiw caman bɔra o la fɛn min haramuyara kira ti jɔnw bilara jango ka sahabaw minɛ ka taa n'a ye donc o la an ye nin dalilu damani ta k'a yira aw la ko an karamɔgɔ a seydi serifu samadani hayidara a ye kira ka sunna belebele ɲɛnamaya sunna min tun dufara
gɛlɛya dɔ ye irakɛnw sɔrɔ u taara ka taa alajɔn ɲininka alajɔn k'u ma ko su don ka ɲina su ninnu kɔ n'a ye su don ka ɲina o kɔ ko gɛlɛya caman b'a la kɔngɔ bɛ jigin aw kan milɔgɔ bɛ jigin aw kan banajuguw bɛ jigin aw kan siya wolomaw ni kɛlɛ caman bɛ na jamanaw kɔnɔ k'a caman ye aw ɲinana aw ka sukɔrɔw kɔ o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye nin ɲɛnamayali a ye mɔgɔw ɲɛnamaya mɔgɔ minnu u kun sara ka ban sabu e yɛrɛ taara kalan i ba y'i don kalan i fa y'i don kalan na i ba olu tɔrɔkɔtɔrɔkɔtɔra ye k'i ka kalan sara wa e le taara ka ba olu kaburu la tugun k'o ye k'o to yen n'o kɛra a bɛ na ni gɛlɛya ye a bɛ na ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ye o la an y'a ta yala kaburu yazurali a nafa bɛ su kan wa walima a nafa b'a kɛbagaw kan wa an ye kumakan damani minnu ta nin dalilu ninnu kɔfɛ an karamɔgɔ n'o ye Ustaz Taw a tilara o caman na ka ban a ko fawaidu ziyara lil mayit dɔnnibaw ko aw ka bɔ su ye ka foli bila o ye ka dugu k'o ye ko nafa min b'a la a fɔlɔ an amir al-muminin alayhi salam ni ye muminu kuntigi ye n'o ye Seydina Ali ye a ko zuru mautakum fa innahum tafrahuna bi ziyaratikum ko aw minnu limaniyara a ye taa bɔ a ka sukɔrɔw ye minnu y'ala ta kɛ ka sa a ka mɔgɔkɔrɔw minnu a ka ɲɛnamaya ɲɛni sababu bɔra o la ko a y'u ka kaburu ziyara kɛ ko sabu k'u bɛ lafiya ni hɛrɛ sɔrɔ n'a ka ziyara ye kɔrɔ n'a nana b'u ye u bɛ lafiya sɔrɔ u bɛ bonya sɔrɔ u bɛ ɲɛnajɛ i n'a fɔ an ɲɛnaman kun bɛ t'u labaro cogo min na n'a nana b'u ye ko olu yɛrɛ bɛ nɛɛma ni hɛrɛ sɔrɔ an ka ziyara sababu ye n'an bɛ dugawu minnu k'o ye o ko su ninnu laada ni kuma kɛcogo don kuranɛ ko a ma la taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun o bɛ ɲɛnama o bɛ an ka ziyara o bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la o bɛ bonya sɔrɔ a la sabu kuranɛ ko a ma ko an kana f'u ma ko suw do koyi kuma kɛcogo kama an b'a fɔ an ka su n'o tɛ ala ko minnu sara ala ka sira kan minnu fagara ala ka sira kan ahya'un inda rabbihim yurzaqun ninnu ɲɛnamayanen don o tigi ala yɔrɔ wa ala fana b'olu sara a bɛ hɛrɛ k'u ye i n'a fɔ a bɛ hɛrɛ k'an ye cogo min na wa n'an bɛ dugawu k'u le caman n'an bɛ hɛrɛ k'o kɛ ka ɲɛsin fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma o ŋaniya kama ko ala bɛ olu fara u ka hinɛ n'u ka bonya ka lahara jɔ don n'o kɛra olu fana bɛ dugawu kɛ anw ye an ye olu bɔ bolo la ka hinɛ ɲɛsin olu ma olu fana bɛ hɛrɛ ni hinɛ dugawu kɛ anw ye an ka ɲɛnamaya fana bɛ bɔ bolo la donc a dɔnna ko kaburu yazura kɛbagaw aw bɛ dugawu min kɛ a bɛ hɛrɛ se olu ma wa a bɛ hɛrɛ se aw yɛrɛw fana ma a dalilu filanan a ko a bɛ o yiriwa u ka hinɛ kɔnɔ tawsi'atu alal mayit a bɛ yiriwa don suw kan o tun bɛ hɛrɛ min na ala b'u hɛrɛ la ka hɛrɛ wɛrɛ k'u ye min ka bon n'o ye o la imam bakiri ka kumakan kɔnɔ a ko zurul kubur iza kana yawmul jumu'ah ni jumadon sera an ka taa an ka kaburu yazura fa innahu man kana minhum fi daykin wusi alayhi ko a k'a dɔn aw minnu bɛ taa ka su yazura juma ani don kɛrɛnkɛrɛnnenw na n'a taara sɔrɔ su ninnu bɛ degun na k'a bɛ hɛrɛ ni ala ka yiriwa k'a b'a d'u ma o ye hɛrɛ filanan ye k'o yiriwa k'u to o sigiyɔrɔ la an b'o sɔrɔ ala ka kumakan kelen kɔnɔ tugun an tɛmɛna min kan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun ko yala o bɛ ala fɛ o ɲɛnamayanen don ka bon wa ala fana bɛ gɛrɛsɛgɛ d'u ma o yɔrɔ la an b'o sɔrɔ imam bakiri ka kuma in kɔnɔ ten a sabanan a bɛ ala ka hinɛ ani ala ka bonya a bɛ a se su ma tuma min na aw ye ala ka kuranɛ kalan k'aw bɔ baraji la ka ɲɛsin u ma o la an kun y'a kanu
ka dalu dama dama nundi munun ba yira ga fo an ga ziyara bi fenye suye wa bi fenye an yira fana yi fawaidu ziyara lizair adama de munun bi kanga o ka donu nyu ka bo ka dugura ka yoro jam magwen yala olu bi nafa sora lawa a folo an ga nafa folo al ibra wal itiaz ni an hakli kai aka cara an munun sigira kene kan abi wajulu kan do fo an ye kloti mi me nyana yeli de baye na foro kan ga belebele o le non bismillah ka ke ala jigiye ka ke kira jigiye dugukolo ka kwan sigi ni olu ka kene kan ni hakli bi mawo ma fe ni boraya I hami mi yira la o ka diya mako ye wa bi kesiri ibita lahara yini ni kesiri fana ye ko bi wajulu kan ani ta shikan abo to an klokoro wala ziyara nafa woro wolonwula ɲɔgɔn tun bɛ n bolo k'o fɔ minnu ye kaburu ziyara u bɛ nafa min sɔrɔ nka o y'an siyalen ko waati sera an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Serif Madani Hayidara an bɛ dugawu k'a ye kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ kaburu min kunna yan n'o ye Serifu ka kaburu ye tɔɔrɔ min b'an ka duw kɔnɔ ani min b'an ka baaradaw la yarabi Ala k'a bɛɛ wuli an ye an na sɔrɔbagaw Ala k'an ka sɔrɔw jidi an na dɛsɛbagatɔw yarabi Ala ka se k'an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o kɛ Alakira barika la haza wa akhiru da'wan alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh falhamdulillahi rabbil alamin an badenw ka da waati koronin kan sigida wɛrɛ aw bɛna sɔrɔli kɛ san 2018 doɲumana ziyara hukumu kɔnɔ wajuluka minnu lasera ladilika minnu dira ka daminɛ Alhaji Buna Ɲangi la fo ka taa bila baara in kuncɛli la aw bɛna o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sigida wɛrɛ yan'o cɛ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ nin tun ye an ye Safo komini kɔnɔ don ɲuman na ka bɛn Novembre kalo tile 15 ma Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wa shukran lakum fi amanillah Hangalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme